ka jamana basigi ka jeli bɔn ban jamana kɔnɔ ka kɛlɛ ban jamana kɔnɔdenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma i tɛ se k'o baara kɛ cogoya si n'o y'a sɔrɔ marifa bɛ maa minnu bolo n'i ma olu wele n'olu ka kuma o dun ma ye kɛnɛ kan o de la mɔgɔ minnu wulila ka na kuma olu yɛrɛ tilala k'a fɔ fɛnɛ ko an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ marifa bɛ minnu bolo a y'u wele aw n'u ka sigikafɔ kɛ baara in tun kan ka kɛ ni o de ye mɛ a dabɔra min kama an ka ja o la halisa laɲini ninnu na baranako do a fɔra ko dɔ ka fara furancɛ fanga kan ani mun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ko ale fana ka kɛ cɛbɔ ye ani lahala tɔ minnu kɛra a la e hakilila ye mun de olu koɲaw la baranako don komi baranako tɛ baranako don mun na a fɔra ko jamana ka basigi bɛn ka na ani camancɛ fanga dɔ ka fara kan ani camancɛ fanga ɲɛmaaw ka kɛ ɲɛmaa ye camancɛ fanga kɔfɛ o yɔrɔ ye baranako ye mɛ baranako fɛnɛ tɛ bawo depuis a daminɛ la a fɔra k'a fɔ ko fiɲɛ kumabaw bɛ baara in ɲɛnabɔ cogo la donc fo fiɲɛ ninnu ka yɛlɛma sinon baara in tɛna kɛ baara nafama ye mɛ ɲɛmaaw ma sɔn o ma donc o kɔrɔ ye min ye peut-être hakili wɛrɛ tun bɛ ɲɛmaaw la min tɛ baara in yɛrɛ sigi kun ye o hakili wɛrɛ an ɲɛ bɔ o de la conclusion na bɛrɛbɛrɛtɔn dɔw ani kulu dɔw u y'a yira k'a fɔ laɲini minnu kɛra k'u ma jɛn n'a ye n'i ma fili aw yɛrɛ b'o kulu in kɔnɔna la aw bɛ fɛ ka mun de fɔ tigitigiya la politikitɔn damadɔw de bɛ olu ma sɔn ka don a la ni ka da olu ka lahalaw kan mɛ n'i ye mali politikitɔn kɛ 100 ye 95 olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka ni lajɛ in fɔ a fɔra de ko a fɔra ko sigikafɔ ka kɛ ka dan ni bɛn ni karama ye jamana kɔnɔ sigikafɔ taara bange min na o tɛ bɛn ni karama ɲinini ye o ye fɛn wɛrɛ ye camancɛ fanga in gafe de b'a la o gafe in ye fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ka tila k'a fɔ k'u ka segin o kan tuguni camancɛ fanga bɛna ɲini ka kɛ mandat normal ye fo ka tɛmɛ mandat normal kan an bɛna se san 4 na sisan kuranko bɛ cogoya min na mali la kataba 4 don bɛɛ b'a dɔn ne hakili la an mago bɛ k'o gɛlɛyaw ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu de la sa fangako kuma politiki kuma nafa bila an yɛrɛ bakun ka nafa sanfɛ an bɛ se ka transition in gulon cogoya di ka na ordre normal kɔnɔ aw ye ni laɲini ninnu kɛ mɛ o wagati kelen fana na maliden dɔw de fana bɔra minnu fana bɔra ka na ni laɲini kɛ aw bɛɛ ko mali ko mun de la aw dɛsɛlen n'u ka bɛn ko kelen kan n'i bɛ fɛ maaw ka bɛn yɛrɛ fɔlɔ i tɛ maaw bɔ ɲɔgɔn na maaw de b'a baara la minnu bɛ maaw bɔ ɲɔgɔn na dɔw ye fasoden ɲuman ye dɔw tɛ fasoden ɲuman ye ani dɔw bɛ baara kɛ ani dɔw tɛ baara kɛ depuis mali nana démocratie tilela nin y'a siɲɛ fɔlɔ de fanga bɛ parti gulo kɔni ça veut dire que i ko de ko i tɛ fɛ ni parti ka jɛ an ye fasoden dɔw fana ɲininka minnu ka da ka u ye mara kɛli min kɛ ni san laban minnu fana kɔnɔna la caman bɛ jigin partiw la e bɛ jaabili jumɛn di o kumakan suguya ninnu na maa minnu ye mara kɛ ka tɛmɛ ni maaw ye ko kɛ ko min man ka kɛ sariya bonda bɛ yen ni maa min ye jamana wari bunaki i ka se sariya la o de ye baara kɛcogo ye maintenant ni maaw fana bɛ yen k'a fɔ ko an tɛ nin fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye an tɛ nin fɛ ka kɛ nin ɲɛmaa ye an ka to kalata ka kɛ kalata kɔnɔna la maaw tɛ maa min fɛ u b'u ban o la u bɛ maa min fɛ u b'u bolo ɲɛsin o ma an k'a to justice ma fan kelen fɛ ani élection ma fan filanan fɛ pour que ka sugandili kɛ ka maaw bɔ ɲɔgɔn na mais k'a fɔ de karisa ye ko karisaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a si tɛ maa ɲɛnama ye an tɛ fɛ k'u ye o tɛ se ka jamana jɔ cogoya si la an minnu ye mara kɛ maa caman bɛ yen maa tɛ se k'a fɔ k'olu bolo mara mali wari la o ne ni ɲɔgɔnna camanw fana bɛ yen donc ɲuman bɛ politikimɔgɔ la komi ɲuman tɛ politikimɔgɔ la ɲuman bɛ sɔrɔsiw la komi ɲuman tɛ sɔrɔsiw la ɲuman bɛ presse la komi ɲuman tɛ presse la o kama an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ politikimɔgɔ bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ k'o minɛn datugu k'a fɔ k'an mago t'o la o tɛ se ka kɛ an k'a to jamana kɔnɔdenw k'u ka sugandili kɛ